Faransi jamanatigi Emmanuel Macron sera Libreville Gabon jamana faba kono wulafɛ yan fan fɛ. A kilenna o waati kelen na k'i kunda masajigiso kan n'o ye présidence ye. Surafana dun dɔ kɛra ani Gabon jamanatigi Ali Bongo ni ɲɔgɔn cɛ. Min laseliw kɛra AFP ka kunnafonidila dɔ fɛ. Ntɛnɛndon a ka farafina gunkana taama siɲɛ 18 sen fɛ. Kabiri a sigira fanga kunna san 2017 waati. Jamanatigi Macron ye a lase ka to parikaw fɛ yen. Wulikajɔ hakilina minnu talen don a fɛ san 4 natɔ ninnu kɔnɔ ka taa Faransi jamana ka teriya siraw ma ani farafina gunkan jamanaw cɛ. A y'a lase o sen fɛ k'a ye hakilina kura dɔw sɔrɔ min dɔ bɛ tali kɛ farafina gunkana jamanaden dɔw minnu bɛɛ lajɛlen bannen don Faransi jamana ka baara ɲɔgɔnyaw ma k'a jigi b'a kan teriya sira kuraw olu ka dayɛlɛ min bɛna damakɛɲɛ fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ bonya kɔnɔna la Faransi jamana ani farafina gunkana cɛ. Notre histoire commune ici au Gabon, ne nous le cachons pas, c'est aussi celle de la France-Afrique. Et cet âge de la France-Afrique est bien révolu. A y'a lase fɛnɛ k'a fɔ ko dɔ bɛna bɔ a ka kɛlɛkɛcɛw la minnu dagalen don farafina gunkana jamana caman kan nin y'a san 10 ye walasa ka se ka jihadi kɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɔ Sahel marabolo jamanaw kɔnɔ. Jamana minnu ni Faransi jamana ni tun donnen don ka kɛ i n'a fɔ tiɲɛ ka taa ka marabaga jamana ninnu ma. Min ɲɛda yɛlɛmana an bɛ don min na i komi bi farafina gunkana jamana denmisɛn sifunw fɛ ni taabolo ani hakilina kura wɛrɛw ye ko k'u ka jamanaw ka yɛrɛma hɔrɔnya sigi min bɛ wele ko indépendance. Macron kɔni ye a yɛrɛ surunna don n'a ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ye politiki na sira fɛ. Décider d'une stratégie nouvelle pour l'ensemble de nos bases en Afrique. Ka hakilina sigi kumaw fɔ k'a fɔ k'a ka taama kun kelen min b'a la o ye lajɛrɛba min ni a bɛna kɛ Faransi jamana ani Gabon jamana cɛ. N'o dɔ bɛ tali kɛ u ka kungodaw lakanali kan minnu bɛ ka taa bassin du Congo fan fɛ. Yɔrɔ min jatilen don bi i n'a fɔ diɲɛ fogofogo dugukolo sanfɛ Faransi masayaso Élysée ka fɔ la. Sur une reformulation des besoins. Et nous avons eu l'occasion d'en parler hier avec le président, le ministre.